Buzu, cɛ b'a la mankan cɛ ne kun fɛ an ka olu feere la. Munna? Sabula tile fɛ n'an ka cɛ gɛlɛyaba de bɛ ne la walahi. Hali crédit sɔngɔ ne tɛ k'a sɔrɔ. Papa te na ala tan dɔn. Mais I bɛ ka joli de ɲini nin na? Bon n bɛ ka wɔɔrɔ de ɲini a la mais ni ye 5 sɔrɔ a la n b'a minɛ quoi. Papa te. N bɛ n sara mɔgɔw la. Papa te, n'a yɛrɛ tun i bɛ signer. Cɛ n terikɛ b'a dɔn cité kɔnɔ nin dennin ka di ne ye. Cɛ Buzu. I b'a dɔn i ɲɛ tɛ tɛmɛ ko de la quoi. N bɛ mun f'i ɲɛna i ɲɛ bɛ nin na tan. Nin Pepsi dennin a ko ma nɔgɔ dɛ. Cité in kɔnɔna la yan yɛrɛ mani dama min b'a nɔfɛ kabaworo. Ne kɔni bɛ min f'i ye nin to yen ka dɔ wɛrɛ ɲini o b'i dɛmɛ ni de. Parce que i bɛ n'i ka problème caya manamana ko dɔrɔn na. N terikɛ n bɛ mun f'i ɲɛna ne bɛ nin ta kolo kan. Dɛmɛ tigɛlen don ne la yan nɔ. Niger kɔnɔna la n ka cɛ n ko ne de kanbelenkuntigi ye. Fabila maîtrise bɛ n bolo Sorbonne kɔnɔna maîtrise bɛ n bolo e bɛ mun wɛrɛ kɔ bilen. Ne tɛ fɛ sa n'i y'a wuli dɔrɔn awɔ kelen de don ou bien cɛ n terikɛ. Problème t'a la. N'i ko ten i bɛ se ka kɛ ten fana. Nka alo i m'a to i bolo n bɛ n sara mɔgɔw la n'a yɛrɛ cogo min na. Ok Fuba te. E sigi n bɛ nin ta bɛɛ na sisan. Ça va? Ça va. Kan jumɛn bɛ? Kan foyi tɛ yen. E tɔgɔ? Ana. Ana. Ana i b'a dɔn i ka ko ka di ne ye trop. Awɔ. Ala ka kanu to. I b'a dɔn a ka di ne ye ne ka kɛ ɲɔgɔn fɛ cité in kɔnɔna la. Ne fa bɛ komi e ma lamara dɛ. Ayi o to yen sa ne ma lamara o fana y'a kuma sugu jumɛn? Mais ne hakili la ne ɲɛɲɛna diyaɲɛ dɔrɔn ko ka di ye mais fɛ ko kuma vraiment éducation fitinin b'i jɛ ka ɲɛnamaya kɔnɔ. Ne ba kana n'olu kuma ninnu fɔ kana fɔ an bɛ taa yen nɔ bɛɛ la ne k'i ma dɔrɔn i ka di ne a ka di ne ye ne ka kɛ ɲɔgɔn fɛ. I bɛ tiɲɛ dɔn wa? Ne ye mineur de ne si ma se nin ko modèle ninnu. Moi j'ai que 17 ans hali a 17 ans yɛrɛ ma dafa ka ɲɛ. Mais e ɲɔgɔnna joli bɛ cité kɔnɔ o ni manibaw bɛ ɲɔgɔn fɛ yan nɔ ou bien? E m'a fɔ ne ɲɔgɔnna wa? Olu ye olu ye o y'olu ka vie ye ne ye n yɛrɛ ye donc ne tɛ se ka don nin ko modèle ninnu bɛɛ kɛ. Ne yɛrɛ hakili la i ye n wele kuma ɲɛnama de la n ye n jɔ k'i lamɛn sinon nin kuma sugu ninnu tan tɛ ne bolo yɛrɛ vraiment merci. Tɔgɔ ni ba cɛ sigi ne cɛ min bɛ kuma la i b'a dɔn. Nka i ta kɛ a tɔ tora ne ta ye. Ana. Na sabali sa. Ka di ne ye de. I ma n nana n jɔ i ka so taga sira lajɛ i kɔnɔ yan nɔ. Ne ma kuma bɛɛ ɲɛfɔ e ɲɛna o don wa? N b'i deli kana don ka bɔ nin na. N k'i ma n ko nin vie modèle ninnu tɛ ne hakilina ta ye. Nin ko modèle ninnu man di ne ye. Ne hakilinata ye fɛn kelen dɔrɔn de ye o ye n ka kalanko de ye. Ne bɛ kalan de la kalan de ɲinina ne fɛ ne b'o de kɛ. Ana e ni ne bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ bi fana i b'i ka kalan fana kɛ sa. I tɛna n ka tiɲɛ f'i ye ça ne peut pas marcher wa n b'a ɲini i fɛ i y'a kɛ ala kama i kana n suit tuguni n'i tɛ problème fɛ ou bien n'i tɛ fɛ n ka problème sen na i bɛ se ka bɔ yan ka taa n ka ci. Ne yɛrɛ bɛna mun kɛ ne b'a dɔn quoi mais e y'i ta kɛ a tɔ tora ne ta ye.
Ansu. Ana. Kana siran sa na boy. Mentega minege. Igani kasembe gane torore. Oh, Ebratam. Luego entremos a caimene. Me exercice la lantarada. Natasu. Dalige finire. Ana. Emai baga sirane nyara. Ozo ne ni yere de sri. Kasirane nyawa. Ne mani ido no ne chari biti. Ita ga to ya telephone troshi singa ma me fera nga fendo ta won gon mala dro. Bozo ni dalitela. Ne be sri nye yere. Ali nchole fle ni san. Me pochon na la dono ni bada. Sira baga to de fo. Bo telephone troshi me na ngata nyon fa yere ben de me ga nyi nga dia. Fanji mere. Won kon na la dro. Sa Hadi. Ozo. Ana sabal sa shubu ga kurisa. Ana sa shubu ga kurisa mena. Ana nan limere sa. Mune kera, iba da sirani ya mune kera. Na limere nan sa. Na la jege. Ma telephone mene bulum na gaba wuru ni pushe ka boy no. Igireki. Ni kula ni fa. Rum. Ni kula hi. Ni me hi. Ide. Ya hi. Yep.
Ni bɛ se ka kɛ cogo di? Ah? O de y'a to n dalen don n ka so kɔnɔ n tulo bɛ kulekan na. Oui, sergent. Oui, o ma ko kɛra cogo di? Aw bɛ min? Mais aw bɛ patrouille la, aw ma se ne ka quartier la. U filɛ nin ye ka na bi denni dɔ kan fo n ka so kɔfɛ. N'a fɔra ko ne yɛrɛ commissaire tɔ fo ne ka so kɔfɛ. Insécurité ba de bi yan. Non, vraiment, vous avez tort. Vous avez tort. D'accord, il n'y a pas de problème. Moi, je l'amène à l'hôpital tout de suite. Neptana est docteur Sola. Parce qu'elle est sans perdu au Kodjou. On se retrouve là-bas. D'accord? Ok. Combo. Oui, docteur, ça va? Aucun. Coach Odi, tu vas bien? Ça va bien. Et l'état de la patiente? Oui, oui. On a été au Tchoura, comme ça. On a été comme ça. Wagati na yɛrɛ de. Ma seulement violé ni gérant kan. Ok. Ma. D'accord. Il n'y a pas de problème. Donc, comme on va téléphoner avec Mbolo, à le bureau là, déjà, Sophia, on a le bureau là, tu me rappelleras. Donc, je vais code à parents informés, ok? Voilà. Ordonnance dɔw yɛrɛ bɛ yen a kan k'o san fɛnɛ. Il n'y a pas de problème. Il n'y a pas de problème. C'est qui charge la nerf pour nous. Ok. D'accord? Mais ordonnance. Ok, il n'y a pas de problème. Sergent, moi, je me patrouille la nègre la sur me fait Nasra bureau la égale ici bien. Avec un appui. Ok, t'entends. Et quand on brato. Il n'y a pas de problème. Et ma dodo te miri. Wallahi. Que tu veux dire? Wadi ni machine fe. Mais na bora ni ñoko wéré la té dola. Il Ma barake ci ko be ñéré kon. n'y a pas de problème. En tout temps, amé ordonnance na bolo kenam. D'accord, il n'y a pas de problème. Malade. Sergent. Ah, docteur va faire un médecin. Ako ka bena ordonnance de takana. Anga kono do. D'accord, il n'y a pas de problème. Parce que à quoi m'a donné un état que ça va. Mais n'est pas actif, mais c'est son. Parce que c'est jouer psychologiquement quoi.
Même si l'état est bon, psychologiquement, ça ne va pas aller. Peut-être nana ordonnance n'an taara o fura san a bɛ se ka kɛ o bɛ fisaya ma. D'accord, il n'y a pas de problème. Donc, on va l'attendre. Ah non, vraiment. Eh, Compol. Oui, docteur. Comment mais? Ouais, non, il me fait me donner. Oh, faut que gagner fura nous ça rapidement. Ah, Ma. d'accord, problème ça là. Sergent, et bien occupé là, ok? Ok. Mais j'espère que nous, ça va aller. Ça va aller. Psychologiquement, ça va. Oui, oui. C'est sûr? Oui. D'accord, il n'y a pas de problème. Comme la gala est sans est perdu trop. N'est-ce pas? Effectivement, sans perdre trop, faut jouer, ouais, sans perdre. Ni fura nous a sans journal. Donc, Ok, ok, il n'y a pas de problème. Sergent, donc on met à faire toi du boulot. Ok, problème t'a la. D'accord? Ok. Donc on se retrouve au bureau. Ah oui. D'accord. ok, Compol. Mais docteur, hakɛ to. N bɛ fɛ k'i ɲininka. A tɛ ja hakili kan kɔni. Bon. A jelen no hakili kan dɔɔni parce que a ka kumaw bɛ to ka ta ɲɔgɔn kɔ. Ma. Silima kelen n'u ka jeli le perdi yɛrɛ quoi. Fo k'a wa jija ka ni fura in san joona joona ka na. Ma. Mais i yɛrɛ dalen dɔ la ne ni fura in kɛla la. Ni ne kɛra la dɔrɔn ça va aller. A bɛ nɔgɔya. Inch'Allah. Ok, n bɛ fɛ k'o ɲininkali kɛ. Merci.